K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn depuis aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ k'aw bisimila Mifa Sport kɔnɔna la. Mifa Sport ye jamukan ye mun b'aw ka kunnafoni sportifu bɛɛ da aw tulo kan bamanankan cɛ in na. Bi n kelen tɛ ni n baarakɛɲɔgɔn min ɲɔgɔn bolo n'o ye Momo ye. Momo, a bɛ cogo di? A tɛ cogo la, i yɛrɛ dun? Cɛ kudumɔni in sanna ma. A gannen don kosɛbɛ. Bi favori t'a la bilen dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, kɔnɔdenninw bɛ ka kɔnɔbaw kunu. Folikan b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ma. An bɛ Mifa Sport filɛbaga bɛɛ fo a n'a kanubagaw bɛɛ. U k'a dɔn k'a fɔ nin y'an ka jɛmukan sigilen ye. Jɛmukan ni ale bɛ tɛmɛ Ondo TV fɛnɛ kan. Awɔ. Kunnafoni tɛ kɛ maa negela ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc an b'a fɔ k'u bisimila. Momo, an bɛ taa an ka bakurubaw kɔnɔna la bi bakurubaw damadɔni b'an bolo. An bɛ taa handball kɛnɛ kan. Fédération malienne de handball. Ale ye entraîneur formation dɔ daminɛ catégorie D. O daminɛna tarata don. Kosɛbɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa championnat national la. An b'o fana da mɔgɔw tulo kan. N'an bɔra an bɛ taa ligue basket la. Euro League basket 10e journée. Kosɛbɛ. An b'o da mɔgɔw tulo kan. N'an bɔra an bɛ taa don coupe du monde kɔnɔna la. Kosɛbɛ. Résultat première journée. Ani maa minnu ye carton jaune sɔrɔ caman sɔrɔ. Ale ni meilleur passeur ani classement. O tɛ? An b'an da don olu. Donc an b'a daminɛ ni handball ye fɔlɔ. N'o ye formation fédération malienne de handball. Colonel lieutenant colonel Mamadu Sherifu Tunkara. Ale ye formation dɔ boloda mun bɛ entraîneur former minnu b'a daminɛ catégorie D, la lettre D. Olu b'olu de former handball kɔnɔna la. Mɔgɔw don mɔgɔ minnu bɛna degelikɛ karamɔgɔw kurakuraw olu de formation bɛna kɛ. N'u tilala formation na papier bɛna d'u ma handball yɛrɛ okumu kɔnɔna la. An ye ja minnu sɔrɔ an ka ja an k'olu filɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa kabi an nana an y'a kanu k'a lajɛ handball gɛlɛya mun ni mun ye. Donc an ye gɛlɛyaw lajɛ. An ye entraîneur ko problème bɛ yen. An ye arbitre ko problème bɛ yen. Hali kuma dɔ la joueurs yɛrɛ ani mɔgɔ ka se ka handball dɔn kosɛbɛ o bɛɛ problème bɛ yen. Donc an y'an ɲɛsin problème ma kelen kelen. Nin y'a dɔ de ye. An ko pour que entraîneur sɔrɔ donc fo ka k'u former. Donc dɔw bɛ yen u bɛ k'a kɛ ka ban dɔw bɛ yen u bɛ fɛ k'a kɛ u bɛ fɛ ka club yɛrɛ créer mais fo a dɔnniya t'u la. Alors an y'a ɲini an ka comité olympique fɛ olu sɔnna k'an accompagner. Donc olu sɔnnen an ka confédération africaine farafinna jɛkuluba o fana y'a da don a la. Diɲɛ jɛkuluba fana handball kɔnɔ handball kunda olu fana mɔgɔ bila ka na bi. Donc a bɛ daminɛ bi ka taa fo nin kalo tile 28 na. Donc an bɛna mɔgɔ 30 ɲɔgɔn former Mali fan bɛɛ entraîneuriat la pour que olu ka se k'an ka club jija sisan walasa don dɔ équipe nationale fana bɛ équipe ɲuman sɔrɔ an ka se ka jɔn ta. Je suis professeur Khaled Hamouda, Mohamed Khaled Hamouda. Je viens de l'Égypte. Je suis l'expert de la IHF. C'est la première fois que je suis ici à Mali. Je suis content et j'espère d'avoir une bonne semaine avec mes entraîneurs et les participants durant les sessions. C'est le premier niveau pour développer les entraîneurs dans un niveau scientifique, utiliser leur expérience dans une manière plus scientifique et comprendre les contenus, les objectifs de chaque exercice, chaque session pendant l'attaque, la défense, le niveau individuel, collectif, tactique et technique. Et je crois que ils ont l'expérience de savoir, mais on va mettre toutes ces informations par ordre. Module, c'est tout. Mais en général, on fait les bases. Alors, l'attaque, la défense, le gardien du but. Et on va, première session, savoir le niveau de chacun et puis mettre les bases à la fin. Bon, d'abord, l'initiative de la fédération fait initiative à Kain, fin du mois de l'eau. Entraîneur au niveau de la Jo, Dimsenou Flé, Adbal Kadouye, ou bien la connaissance sur le terrain Kayanoua, ou bien transmis Dimsenou. Donc, ni Dimsenou, ni connaissance sur le base avait renforcé. Parce que la discipline B, sans faire la soro, dépend à cas de manade là.
n'i ye dugumana sinsin kosɛbɛ donc a bɛ kɛ sababu ye produit ɲumanw bɛ bɔ base la ni produit ɲumanw bɔra base la jamana bɛ se ka sigi sini ma ka joueur baw kɔnɔ minnu bɛ kɛ nafa ye jamana yɛrɛ ma minnu bɛna se ka compétition baw participer jamana tɔgɔ la ani ka jamana drapeau kɔrɔta sanfɛ kosɛbɛ donc sisan ne kɔni b'a ɲini entraîneur fɛ u ka wasa don sage in na u k'a minɛ kosɛbɛ u k'u intéressé a la donc a bɛ taga olu yɛrɛ ka nafa kɔnɔna la d'abord en même temps jamana bɛ profiter a la kɔfɛ parce que ni u taara u ka connaissance n'u taara di denmisɛnninw ma dugu ma denmisɛnninw bɛ former ka ɲa État yɛrɛ fana b'a bénéficier kɔfɛ. donc mɔgɔ n'an bɔra yen nɔ sisan nɔ an bɛ taa championnat national kosɛbɛ malien na donc minnu bɛ olu bolo ka d'an tulo kan. ni an tagara championnat national du Mali la n'a bɛ wele ko Ligue 1 ale an b'a fɔ an b'a daminɛ ni match en retard ye n'o tun ye Joliba ka match en retard ye tile filanan dolantaw kun don Joliba ale ni Afe olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan banna kelen ni kanangolon ka taga Joliba kanu na fɛn min ye Usumani Kulubali ale yɛrɛ de ye bi nin don sanga mugan ni duurunan wagati la n'o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an da don mun ye tile naaninan dolantanw olu daminɛra ka ban a ye sereya ale ye sebaya sɔrɔ ale ni Bakarijan u dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 club olympique a ye score final ye ale ci 3-1 o kɔfɛ ballontan minnu na bɛnnen don dɔw bɛ daminɛ bi fo ka taga a bila alamisadon na an b'a fɔ Binka FC ale bɛ Black Star bisimila o kɔfɛ AS Police bɛ Afe bisimila USC Kita ale bɛ 11 créateurs bisimila US Buguni ale bɛ Elseba bisimila ballontanw bɛ continuer fo arabadon Isfas ale bɛ Joliba AC bisimila alamisa Yelen ale bɛ Stade Malien de Bamako bisimila nka an b'a fɔ sini ni o kan ka bɛn dimanche don ma Mali yɛrɛ anw ka classico o ballontan bɛna kɛ Stade Omnisport Modibo Keita la Joliba AC ale ni Stade Malien olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye tile sabanan ballontan kan ka kɛ ni Joliba ma se k'a tan équipe nationale tun bɛ labɛn na Algérikaw fɛ yen o ballontanw bɛna boloda sini nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati Joliba ale ni Stade Malien olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ o ye an ka championnat kunnafoniw ye d'accord donc Momo an bɔ yen nɔ an bɛ don Euroleague basket 10e journée kɔnɔna la kosɛbɛ olu la n'an donna yen nɔ sa an bɛ taga Étoile de Belgrade ale ni Maccabi Étoile de Belgrade olu ye 69 ani 68 1 point d'écart basket la tiɲɛ o match gɛlɛyara dɛ penalty panier kelen pas fo panier clenché donc Olympiakos olu ni Alba Berlin olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Olympiakos olu ye 86 ani 76 kɛ 86 kɛ Alba Berlin na o tɛ n'an bɔra na an bɛ taa Olympia Milan na ale ni Fenerbahçe donc Olympia Milan olu dasira Fenerbahçe fɛ 82 72 n'an bɔra an bɛ taa Real Madrid Real Madrid ye ala minɛ ka bademe cili da Partizan kan Partizan de Belgrade kan Partizan de Belgrade 500 u fana y'u jilaja koyi u fana ye 97 sɔrɔ n'an bɔra an bɛ taa Monaco la ale ni Bayern donc Monaco ye Bayern ci 80 olu fana ta ye demi panier 79 n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Panathinaikos o tɛ Panathinaikos ale ni Lyon ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu ye Lyon ci 77 58 n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Virtus Bologne na ale ni Anadolu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Anadolu y'olu ci 85 o tɛ Barcelone ale ni Baskonia olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Barcelone y'olu ci 96 84 n'an donna an bɛ taa Balance basket la ale ni Zalgiris olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Zalgiris olu ci 76 donc o de ye olu nin de ye Euroleague basket kunnafoniya ye résultat minnu sɔrɔla a la Euroleague basket tɛ dɔwɛrɛ ye Europe kɔnɔ
basket tɔn minnu bɛ yen olu ka ŋanaminɛŋanaw olu ka ligi nka ani farafinna ta tɛ kelen ninnu ta ye championnat de ye i ɲɛ bɛ nin tɔn fɛn fɛn la nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aller retour la donc nin ye alew de ye tan voilà nin ye alew ye u bɛ tile 10 na olu sebagaya 4 olu de bɛ bɔ u bɛ taga u kɔnɔnaw na demi finale ka taga fo finale la ouais d'accord donc mo an bɔ yen nɔ sisan an bɛ taa coupe du monde na kosɛbɛ coupe du monde a journée fɔlɔ résultat olu b'an bolo kɔrɔ yan nɔ kosɛbɛ n'an taara Qatar ni Équateur ye ɲɔgɔn sɔrɔ Équateur ye Qatar ci 2-0 Angleterre ni Iran ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu ye 6 ni 2 kɛ Iran na kosɛbɛ n'an bɔra na an bɛna pays africain fɔlɔ minnu jira Sénégal olu ni Pays-Bas ye ɲɔgɔn sɔrɔ Pays-Bas olu ci 2 ni 0 n'an bɔra na an bɛ taa États-Unis Pays de Galles olu ye 2 ni 1 kɛ donc n'an bɔra na an bɛ taa Argentine ni Arabie Saoudite olu de kɛra balinakoba ye Arabie Saoudite mun tun bɛ ci 8 9 10 olu ye Ala minɛ ka Argentine ci 2 ni 1 i n'a fɔ an dontɔ i y'a fɔ cogo min na ko coupe du monde bɛ ka taga kɛrɛ kelen tiɲɛ don ŋana tɛ bilen dɛ ŋana tɛ e b'a dɔn bɛɛ bɛ se balontan na bɛɛ b'i débrouiller donc ni a kɛra surprise ye kosɛbɛ sabula nin bɛ kɛ wagati min na Argentine tun bɛ match 36 ɲɔgɔn la mɔgɔ ma ci donc fɛn fɛn san 3 san 4 a b'o bɔ tɔn b'a fara tɔn fitinin kan ni Argentine tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a b'i ci bon o de kɔfɛ an yɛrɛ y'a ye nin balontan nin a kɛra surprise ye ka sababuya kɛ hali an ka ballon yɛrɛ da k'a tan u kun engagé len don ka tɛmɛ Argentine kan ko Hervé Renard de y'u ka dege ale de y'u ka dege karamɔgɔ ye mɔgɔ min don bɛɛ b'a dɔn Iri Guerre de b'a ka balontan na ko c'est à dire i b'a dɔn jeu in na Argentine y'a daminɛ ni olu ye jeu minimiser u tulonkɛra jeu daminɛ parce que Argentine ka premier but bɛ don penalty la Lionel Messi fɛ wagati min na Argentine 3 but don bɛɛ kɛra hors jeu donc u yɛrɛ tun bolo k'a ka nɔgɔ mi-temps yɛrɛ tun bɛ se ka bɔ 4-0 la olu kɔnɔ k'a ka nɔgɔ mais mɔgɔ ninnu tagalen vestiaire kɔrɔ u seginnen ka na u ni kura de nana u firila Argentine kan a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara kojugu donc n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Danemark Tunisie olu fana ye 2 ni 1 kɛ n'an bɔra yen Mexique ni Pologne olu fana ye 2 ni 1 kɛ France Australie France ye 4 ni 1 kɛ olu la kosɛbɛ nin fɛnɛ balontan na mɔgɔ caman kun sigilen don ka Faransi filɛ u bɛna ɲɛdamu yira ka sababuya kɛ Faransi yɛrɛ bɛɛ jigi bɛ cɛ min kan ni ale yɛrɛ kɛra ballon d'or ye Karim Benzema ale banara ka bɔ kow kɔnɔna na donc Faransi tun bɛna ɲɛda jumɛn yira mais an bɛ se ka fɔ nin balontan fɔlɔ nin a wusara Faransi bolo hali n'i y'a sɔrɔ Australie de don mais an bɔra k'a fɔ sisan Arabie Saoudite ye Argentine ci donc équipe denni tɛ tournoi nin kɛnɛ kan ayi voilà équipe denni tɛ yen nɔ n'an bɔra an bɛ taa Maroc Croatie olu fana ye 2 ni 1 kɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen Allemagne Japon ko Japon fana ye Allemagne ci oui hali bi nin bɛɛ b'i ka kuma sɔn ji la Allemagne ye 1 kɛ Japon na donc Allemagne kun kɔnɔ ko baara banna an bɛ segin ka na wagati min na Japon ye kɛlɛbolo wuli u ye kɛlɛbolo a ma nɔgɔya dɛ a banna 2 ni 1 na donc n'an bɔra yen an bɛ taa Espagne Costa Rica olu fana ye 7 kɛ Costa Rica la bon o tɛ surprise ba ye n'i ye Espagne ka équipe ye denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ balontan y'an ka ɲɔgɔn faamuya i bɛ Espagne ka danble yɛrɛ lajɛ i bɛ taga sɔrɔ Barça ka mɔgɔ 4 ɲɛnama olu bɛɛ bɛ danble la i n'a fɔ Busquets Pedri Ferran Torres ani le petit Gavi bon u bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn o de juguyara Costa Rica yɛrɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka taga kɛ u ye jifilen faga ka d'u ma 7 ni kalanko bon ni Costa Rica fana ta k'a jateminɛ i bɛ to ka Costa Rica ninnu ye fɛngɛ la ka caya Copa ninnu de la ka caya Copa ninnu i bɛ taa sɔrɔ u ka jugu Argentine ni Brésil ma mais Europe o balontan ye réalité wɛrɛ ye ayiwa kosɛbɛ d'accord n'an bɔra an bɛ taa Belgique Canada Belgique ye 1 ni 7 kɛ Canada la Suisse Cameroun fana Suisse fana olu ci mais mɔgɔ min ye Suisse fana ka but don o tigi wolola Cameroun ka mɔ Cameroun ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ ye Cameroun ka sɔrɔ ka taa Suisse o kɔfɛ ka taga Suisse bon nin tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛ nin de fɔ anw fɛ yan farafinna i b'a dɔn professionnalisme t'anw fɛ yen balontan na bon balontannaw adamaden dayirimɛ bɛ yɔrɔ min na i ye yen ka di voilà an ka joueurs caman bɛ bɔ ka taga Europe n'u tagara yen nɔ u bɛ naturaliser ka u bɛ yɔrɔ min na koro b'a mɔyɔrɔ farida donc a kɔlɔlɔ dɔw filɛ dɛ sinon nin don bɛɛ b'a dɔn Cameroun tun kan ka Suisse ci mais i yɛrɛ mɔgɔ de ka jugu i ma wa balontanna nin yɛrɛ an b'a fɔ a bɛ bin nin don wagati min na an bɛ yɔrɔnin min na
a yɛrɛ ka du min bɛ Cameroun du ni surveillen don tellement a digira mɔgɔw la polisiw kelen don k'a mais a man ka digi mɔgɔw la mais ballontan sport n'a sariya de a banna bi a bɛ jeu Suisse de fɛ donc Suisse ka den de don hali ni y'a sɔrɔ a ka d'origine ye Cameroun de a bɛ Suisse de ka intérêt u défend voilà d'accord n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Uruguay ni Corée du Sud k'olu fana ye filan bi kɛ olu ye filan bi kɛ Suarez ka mɔgɔw o banna funifu la kosɛbɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Portugal Ghana Portugal fana ye 3-2 kɛ ni ballontan ni kuma cayara parce que ni ballontan yala an b'a fɔ arbitre ma jɔ u jɔyɔrɔ la non c'est à dire i b'a dɔn an bɛ ka question poser an yɛrɛ kun est ce que VAR yɛrɛ nafa b'a la ou bien VAR tɛ farafinw de fɛ wa an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka a la VAR tɛ farafinw lajɛ kosɛbɛ koyi vraiment parce que nin na bi fila bɛ Portugal fan fɛ nin na biw yɛrɛ tɛ i m'a ye penalty tɛ penalty ye Portugal ka deuxième bi nin hors-jeu bi flagrant après vous bɔra VAR yɛrɛ tilara ka photo n'a fɛnw bɛɛ bɔ hors-jeu yɛrɛ mais ma segin a kɔ u ma segin a kɔ hali arbitre ka taga VAR lajɛ a ma sɔn donc on se demande a bɛ jamana dɔw de dɛmɛ yan o kɔni ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ kosɛbɛ donc n'an bɔra yen nɔ journée laban yɛrɛ o kɛra Brésil ni Serbie Brésil ye 2-0 kɛ Serbie la donc fana tɛ surprise ye oui n'i ye Brésil ka tɔn lajɛ équipe fanga ka bon kosɛbɛ Brésil ka nin victoire ma bari mɔgɔ la hali ballontan tagabolow la an bɛ se k'a fɔ Brésil ye occasion yɛrɛ de jɛ sinon u ye match dominer fo ka se yɔrɔ min na mais an bɛ yɔrɔnin dɔ signaler o tɛ dɔwɛrɛ o kɛra Neymar ka blessure ye ni ballontan na Neymar banara bon a ka ca Ala fɛ mun ye groupe ballontan tɔ fila Neymar tɛna y'a la peut-être ni Brésil qualifiera ka taga 8e de finale la hali o yɛrɛ la ɲininkali tɔ min bɛ yen est ce que a bɛna na se ka kɛnɛya ka bɛn n'a ye parce que a cheville de banalen don cheville min y'a yɛrɛ sɛgɛn a ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ o de banara donc an kɔni an bɛ dugawu kɛ a ka d'an ye joueur ba ninnu bɛɛ ka ye kɛnɛw kan an bɛ dugawu kɛ Neymar ye pour que a bɛ se ka segin ka bɛn coupe du monde tɔ ma mun ye deuxième journée an b'a fɔ ale ballontan dɔw daminɛra Pays de Galles Iran y'ale ci 2-0 o kɔfɛ Qatar ale ni Sénégal tun bɛ ɲɔgɔn na Sénégal ka bɔko filanan an b'a fɔ Sénégal ye farafinna bɛɛ kunna wolo an ye sebaya ɲuman sɔrɔ Qatar ka 3-1 Pays-Bas ale ni Équateur dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Angleterre kunu ale ni États-Unis tun bɛ ɲɔgɔn na o fɛnɛ dolantan jara kosɛbɛ o banna 2-2 la funifu sisan farafinna ka cɛ bɔ n'o ye Tunisie ale ka bɔko filanan na ale bɔra ka ci 1-1 ni Kanangolo donc o kɔfɛ an b'a fɔ ballontan minnu bɛ sen na Pologne ni Arabie Saoudite olu bɛ ɲɔgɔn na o kɔfɛ France ni Danemark bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Argentine ale ni Mexique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Japon ale bɛ Costa Rica bisimila Belgique ni Maroc bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Croatie Canada fo ka se Espagne ale ni Allemagne Cameroun Serbie o kɔfɛ Corée du Sud ni Ghana Brésil ale ni Suisse olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Portugal ale ni Uruguay bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye tile filanan dolantan labanw ye n'an bɔra yen an bɛna mun ye cɛlugosilaŋanaw la meilleur buteur la i b'a ye Ener Valencia ale bɛ Équateur a ye cɛlu 3 sɔrɔ ka don Bukayo Saka ale bɛ Angleterre ale ye cɛlu 2 don fo ka se Cody Gakpo ma ale bɛ Pays-Bas la ale fana ye bi 2 don Ferran Torres ale bɛ Espagne cɛlu 2 ani Mehdi Tirami ale fana bɛ Iran ale ye cɛlu 2 don Olivier Giroud ale bɛ ballontan faransi fɛ ale ye bi 2 don ani Richarlison Brésil ale fana ye bi 2 don donc o kɔfɛ meilleur passeur o ye maa 2 ye Bruno Fernandes ale ye portugais ale ye passe décisive 2 kɛ Harry Kane ale ye anglais ale fana ye passe décisive 2 kɛ maa minnu bɛ yen n'olu jeli ka kalan sa ni o ye fotikɛlabaw ye carton talaw la an b'a fɔ carton rouge 1 o de sɔrɔla bon mɔgɔ min y'o sɔrɔ a tigi tɔgɔ ye Wayne Hennessy ale bɛ Pays de Galles la ale ye rouge 1 ta carton jaune 2 o tabagaw an b'a fɔ 1 bɛ Iran ale ye Alizera Jansbeck ale ye carton jaune 2 ta ani Jackson Mendes ale bɛ Équateur la ale fana ye jaune 2 ta kosɛbɛ donc d'accord mɔgɔ ye bin ɲɛna dɛ bin ninnu ɲɛna kosɛbɛ et puis Koulibaly c'est à dire Koulibaly bɛna surprise kɛ dɛ surprise bɛna ye Koulibaly na comme i y'a fɔ cogo min na bɛɛ de bɛ se ballontan na bɛɛ cɛsirilen don an bɛ dugawu de kɛ
ala ka farafina jɔyɔrɔ bɛɛ ni tinti hali ni y'a sɔrɔ a ma nɔgɔn sabula baara de don ballontan de don mais ni fiɲɛ cira mais VAR ko in dɛ u ka VAR ko in jate minɛ u k'a lajɛ n'a sɔrɔ VAR in dabɔra farafina dɛmɛli de kama ou bien VAR in c'est légal ou bien parce que nin ko in ka ca ko VAR de b'a dabiri mɔgɔw dala farafin fɛnw dala kuma bɛɛ a tɛ ka taga anw ka bénéfice kɔnɔ na tiɲɛ yɛrɛ la parce que anw mago bɛ jɔ VAR la yɔrɔ min na VAR ka baara tɛ hali n'i y'a réclamer fana arbitre b'a fɔ a bɛ jaune di a bɛ voilà i m'a ko problème yɛrɛ d'accord ninnu de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na folikan b'i bolo an bɛ bɛɛ fo kanubagaw ni filɛbagaw hali bi an y'o de fɔ baara min don i yɛrɛ b'a dɔn an bɛna falen don kow la ka se ka kunnafoni caman di coupe du monde nin yɛrɛ kama ni ala sɔnna ma mɔgɔw bɛna kunnafoniw caman ye an ka page ani téléso kan n'ala sɔnna ma donc an bɛ foli la di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma donc a b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ